aw ni ce aw ni ɲatuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi ye sibiri ye février kalo tile 14 san 2026 aw ka don kibaru ni o wagati seli san'an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilila jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carili ani k'aw kilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ ni yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilamɔgɔw olu cɛsirilen don sanga ani wagati ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni ye criminalité ale ni walejugu kɛlen Mali jamana kɔnɔna na ka dankari o kun yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu de la février kalo tile 7 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni kajolo commissariat de police mɔgɔw yɛrɛ kɔni ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Sikaso région de kɔnɔna na yan k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna olu taara opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Zegwa localité yɛrɛ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la damada dɔ yɛrɛ kɔnɔna min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni ye kajolo commissariat de police mɔgɔw ka opération yɛrɛ kɔni ko o senfɛ o sera ka u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan bisiya bɛ ka kɛ maa min na k'a fɔ k'a ka baara yɛrɛ kɔni suɲɛni de damadaw yɛrɛ kɔnɔna min wagati min na i n'a fɔ min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni tajumafɛn ko ye an ka Mali jamana kɔnɔna na o bɛ ka taga bolo min yɛrɛ kɔni k'a ka continue o ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni fɛn an ka Mali jamana kɔnɔna na o lahalaya ka fusa kosɛbɛ o ko hukumu de la alamisa tɛmɛnen février kalo tile 12 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni saniko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo ale ni an ka Mali opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni o ka ɲɔgɔn ye 14 yɛrɛ kɔni kɛ walasa jamana ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka kuma ɲɔgɔn tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn ko ye k'o kɔni continue an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni sunkalo yɛrɛ kɔni seli an ka Mali jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen février kalo tile 12 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka présidence ka secrétaire général yɛrɛ kɔni ni o ye docteur Seni Jawara yɛrɛ kɔni hali nana an ka Mali télésoba yɛrɛ kɔni na ni ka na furancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta k'aw ka kunnafoniya dɔ yɛrɛ kɔni da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tulo kan o kunnafoniya yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko min yɛrɛ kɔni furancɛ fanga ɲɛmaa ale nana ni yɛlɛma dɔ yɛrɛ kɔni an ka jamana gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yɛlɛma minnu yɛrɛ kɔni donna an ka jamana gouvernement kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛna da se olu ma ni ka olu walawala aw ye cogo min aw bɛ se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni an ka ministre de la fonction publique et du travail yɛrɛ kɔni don tɛmɛnenw na ale bɔra ni ka lettre dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana école karamɔgɔw ka syndicat yɛrɛ kɔni secrétaire yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni an ka ministre de la fonction publique et du travail yɛrɛ kɔni ale ka lettre yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ ka kan ka da gɛlɛmanba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali école karamɔgɔw ka syndicat yɛrɛ kɔni ma ka da kan k'a jateminɛ k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali jamana kɔnɔna na ko école karamɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o bɛ ka grève yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔna na ko nka grève yɛrɛ kɔni kan ka kɛ lahalaya minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u tɛ ka o ko yɛrɛ kɔni respecté o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni école karamɔgɔw ka syndicat ka secrétaire général olu fana bɛ bɔ ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin ministre de la fonction publique et du travail yɛrɛ kɔni kan ka da gɛlɛmanba in yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kalo caman furugu yɛrɛ kɔni kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ alamisa tɛmɛnen février kalo tile 12 san 2026 min yɛrɛ kɔni Algérie ale Niger jamana yɛrɛ kɔni olu cɛ jaw yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan ni jamana fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka ambassadeur yɛrɛ kɔni taara u sigi u ka jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni bɛɛ lajɛlen y'a faamu k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Niger ni Algérie u bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ɲɛ ko yɛrɛ kɔni na ni kunnafoniba nin bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na Kodon tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min ye kajolo commissariat de police ma yɛrɛ kɔnɔ ni o ɲɛmɔgɔya bɛ commissaire principal Fode Kiabu yɛrɛ de kɔni bolo a yɛrɛ k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko ni commissaire ni a ka cɛden ma yɛrɛ kɔni opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ kajolo cercle kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye n'o ye dankari zone dɔ yɛrɛ kɔni ka walejuguw la damada yɛrɛ kɔnɔna kajolo cercle kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko bolodara ni maa min yɛrɛ kɔni ka kajolo commissariat de police ma yɛrɛ kɔni fɛ ko ni maa kofɔlen si bɛ san 37 de la ko wa bisiya bɛ ka kɛ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ ko a ye suɲɛni baara caman yɛrɛ kɔni kɛ ni maramafɛn yɛrɛ kɔni ye Sikaso région kɔnɔna yɛrɛ de kɔnɔna ko février kalo tile 7 tɛmɛnen de san 2026 min yɛrɛ kɔni kajolo commissariat de police ma yɛrɛ kɔni ka brigade de recherche ma ye k'olu ye nin opération kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛ Zegwa localité la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ kajolo cercle de kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min ye kajolo
kajolo commissariat de police ma ka brigade de recherche ko ma wuli u yɛrɛ ma dɔrɔn ni ka taa opération yɛrɛ kɔni kɛ ko renseignement kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ de kɔni sɔrɔ renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni na u y'o labaara o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ u sɔrɔla ka wuli ni ka taa ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛli la k'u bɛ maa in yɛrɛ kɔni minɛ wagati min na u y'a minɛ k'a to a ka wale jugu yɛrɛ kɔni kɛli de la wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni kajolo commissariat de police ma yɛrɛ kɔni ka brigade de recherche u sera ka zone yɛrɛ kɔni lakana yɛrɛ kɔni sabati ni maa kofɔlen ka wale jugu yɛrɛ kɔni contrôle la a yɛlɛ k'a fɔ ko kajolo commissariat de police ma yɛrɛ kɔni bɛ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ wagati min k'u y'u bolo da fɛn caman yɛrɛ kɔni kan fɛn minnu yɛrɛ kɔni u dabaliya ban kosɛbɛ ni o kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko brigade de recherche ma y'u bolo da moto kelen kan ko polisi ma yɛrɛ kɔni kelen k'u bolo da ni moto kofɔlen yɛrɛ kɔni kan u bɛ ka bisiya kosɛbɛ moto in yɛrɛ kɔni bɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni na k'u y'u bolo da sefa wari miliyɔn kelen fɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ni u kɔni bɛ ka bisiya k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ye ni sefa wari miliyɔn kelen yɛrɛ kɔni sɔrɔ a ka suyɛni baara nin yɛrɛ de kɔni sababuya la kabini bolo dara ni suyɛnikɛla yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni kajolo commissariat de police ma olu ye ɲininkali yɛrɛ kɔni tɛ ko a la ɲininkaliw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko ataki juguman camanba yɛrɛ kɔni kɛra biya ale ni furu damada yɛrɛ kɔni na ko ale yɛrɛ de kɔni nɔ bɛ o ataki nin bɛɛ lajɛlen na kabini ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sɔnna ma k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na k'ale sen donna suyɛni caman yɛrɛ kɔni na damadaw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kajolo commissariat de police ma o ye ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bila an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan walasa ani ɲɛkili min yɛrɛ kɔni ka kan u ka se ka da ka don n'a nataw la kajolo commissariat de police ma kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin tɛ ko in yɛrɛ kɔni bannen k'alisa olu bɛna continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni senfɛ walasa n'a sɔrɔ complice wɛrɛ tun bɛ ni maa kofɔlen n'a ka wale jugu kɔnɔna na ka bolo da o complice yɛrɛ kɔni kan walasa u ni ɲɛkili min yɛrɛ kɔni ka kan u bɛɛ lajɛlen ka se ka da u ka don n'a nataw la ka wale jugu ninnu kɛli la ne ye commissaire principal Fode Kiyabu yɛrɛ kɔni ni ale de ye kajolo commissariat de police commissaire yɛrɛ kɔni ye a bɛ profiter di opération yɛrɛ kɔni senfɛ ni ka a ka cɛdenw fo kosɛbɛ u ka baara kɛ kun ɲuman yɛrɛ kɔnɔna ni opération in senfɛ a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'a b'a laɲini kajolo sigibaa maaw yɛrɛ kɔni fɛ u k'u ka collaboration yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ u ni an ka lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ la walasa u bɛ se ka an ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ kajolo cercle lakana sabatili la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi alamisa tɛmɛnen février kalo tile 12 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni sanniko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale ye ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka tɛmɛ ani an ka Mali opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye an ka feere ni sanniko ministre ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye 14 yɛrɛ de kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi feere ni sanniko ministre kɔni ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o kɛ kun de ye walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana yɛrɛ kɔni ka tajimafɛn ko bɛ lahalaya min na ka o dɔn ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔni na carburant ko mago min yɛrɛ kɔnɔna na don jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka ko yɛrɛ kɔni ɲɛ bila fo ka taa se fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ma ka sanga ni sunkalo seri yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni k'o ko yɛrɛ kɔni basigi kosɛbɛ jamana in kɔnɔna na ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛla ninnu ye o kɔni y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko jamana ka tajimafɛn ko lahalaya yɛrɛ kɔni donna cogo min yɛrɛ kɔni na k'o ka ɲi nɔ kosɛbɛ k'a bɛ maa nisɔndiya kun bɔ ko janvier kalo tile 26 ale ni février kalo tile fɔlɔ san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye camion citerne ye ko 757 yɛrɛ de kɔni donna an ka Mali jamana kɔnɔna na ni o bɛ bɛn tajimafɛn litiri miliyɔn 34 ale ni dɔɔni bɔyankɔ yɛrɛ de kɔni ye ko février kalo tile 2 ni février kalo tile 8 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la ko camion citerne 843 yɛrɛ de kɔni enregistré la an ka Mali jamana kɔnɔna na ni o bɛ bɛn tajimafɛn litiri miliyɔn 38 ale ni dɔ bɔyankɔ yɛrɛ de kɔni ma ko tajimafɛn donni cayali min yɛrɛ kɔni filɛ nin an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o kɔni bɛ kɛ sababu ye ni an ka jamana région dɔw yɛrɛ kɔni ni o dɔw yɛrɛ kɔni ye Joyila Kucala ale ni Mopti yɛrɛ kɔni ye ko nin région ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni basigiba yɛrɛ kɔni bɛ o kɔnɔna na ka d'a kan tajimafɛnw yɛrɛ kɔni bɛ to ka taa nin yɔrɔ ninnu na sanga ani wagati ko ka sanga ni sunkalo yɛrɛ kɔni seli an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni feere ni sanniko ministre ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko sunkalo kɔnɔna yɛrɛ kɔni na ko tajimafɛn yɛrɛ kɔni bɛ utiliser kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔna na ko ka sanga ni o sunkalo in yɛrɛ kɔni seli ye min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni o y'a yira k'a fɔ ko bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni tajimafɛn o kana na dɛsɛ nin kalo 6 ma kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ o ye mesure caman yɛrɛ kɔni ta walasa tajimafɛn o kɔni ka sɔrɔ sunkalo kuntagala kɔnɔna na Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la o mesure ninnu dɔw yɛrɛ kɔni ye ko ka tajimafɛn mara yɔrɔ yɛrɛ kɔni labɛn tajimafɛn mara yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna na bila lakana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni mara don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn ko gɛlɛn o kana
na bali ka kɛ jamana kɔnɔna na sunkalo kalo yɛrɛ kɔnɔ wagati ko wa u bɛna o baara yɛrɛ min kɛ u bɛna dɛmɛ kosɛbɛ an ka Mali Office National des Produits Pétroliers ma yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye ONAP ye k'u bɛna plan dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn sanga ani wagati u ka don jamana kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni station service yɛrɛ kɔni tajimafɛn kana na ban o yɔrɔw la kuma si kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na feere ni saniko ministre ale ni opérateur pétrolier yɛrɛ kɔni u da taara se gazi ko fɛnɛ ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko gazi maralen caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko wa o wagati yɛrɛ kɔni na min ye ni gazi kofɔlen yɛrɛ kɔni olu bɛ ka na Mali région fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na min ye gazi o ka se ka sɔrɔ yen nɔ ka sanga ni sunkalo yɛrɛ kɔni seli jamana in kɔnɔna na kuma kuncɛ kuma na maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen layidu ta feere ni saniko ministre yɛrɛ kɔni ye kalisa u bɛ continuer ni ka bolodi ɲɔgɔnma yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la k'olu bɛ ka o baara min yɛrɛ kɔni kɛ o laɲini kɔni ye kelen de ye ni o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ale ni gazi yɛrɛ kɔni o ka sɔrɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya kosɛbɛ sunkalo in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cogo min na alamisa tɛmɛnen février kalo tile 12 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali présidence yɛrɛ kɔni secrétaire général ni o ye Dr Alfuseni Jawara yɛrɛ kɔni ale taara an ka Mali kunnafonidisoba yɛrɛ kɔnɔ na walasa ka se ka taa décret présidentiel dɔ yɛrɛ kɔni kala décret présidentiel min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yalen don k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye remaniement ministère ni o kɔrɔ de ko yɛlɛma yɛrɛ kɔni donna an ka jamana gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni présidence yɛrɛ kɔni secrétaire général ale taara o ko in yɛrɛ de kɔni kala an ka kunnafonidisoba yɛrɛ kɔnɔ na ko décret kura min yɛrɛ kɔni bɔra an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o bɛ kɛ sababu ni san 2024 novembre kalo tile 21 tɛmɛnen min yɛrɛ kɔni furancɛ fanga ɲɛmɛ ale ye décret min yɛrɛ kɔni ta ni o décret in kɔnɔna na a nana ni remaniement ministériel yɛrɛ kɔni ni décret kura yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni ka o décret kɔrɔlen yɛrɛ kɔni abrogé Dr Alfuseni Jawara yɛrɛ kɔni nana ni décret min yɛrɛ kɔni kalan an ka kunnafonidisoba yɛrɛ kɔni na o décret in kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmɛ ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta k'ale kɔni nana ni yɛlɛma ye an ka Mali gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ka na ni ministre dɔw yɛrɛ kɔni falen ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa min yɛrɛ kɔni ye jamana ka ɲɛtaga ye o bɛ se ka sabati cogo min na halisa k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Général Abdoulaye Maïga yɛrɛ kɔni kalisa ale bɛ to premier ministre yɛrɛ kɔni na ko wa a ka gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yirala k'a fɔ ko ministre d'état saba yɛrɛ de kɔni bɛ yen ni o ye Général de corps d'armée Sadio Kamara ale bɛ kɛ ministre d'état a bɛ kɛ lafasali ministre fɛnɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na min Aluseni Sanu ye ale bɛ kɛ ministre d'état ye wa a bɛ kɛ an ka Mali sɔrɔko ministre fɛnɛ ye Général de corps d'armée Ismaël Wage ale kɔni bɛ kɛ ministre d'état a bɛ kɛ ministre de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale yɛrɛ kɔni fɛnɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ni maa saba ni yɛrɛ de kɔni ministre d'état an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana kɔnɔna na min fɛnɛ ye ministre tɔw yɛrɛ kɔni ye Mamadou Kassoge ale bɛ to kiriko ministériya la min ye général de brigade Issa Ousmane Coulibaly yɛrɛ kɔni ale bɛ kɛ ministre de l'administration territoriale yɛrɛ kɔni ye général de division Daoud Ali Mohamedine yɛrɛ kɔni ale bɛ to ministre de la sécurité et de la protection civile yɛrɛ kɔni na min Abdoulaye Diop ale fɛnɛ bɛ to ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni fɛnɛ na ministre de la refondation de l'État chargé des relations avec les institutions o kɔni bɛ kɛ Yaya Gologo ye madame Dambeli Madina Sissoko ale kɔni bɛ to ministre des transports la min Amadou Sy Savané ale fɛnɛ bɛ to ministre de l'éducation nationale ya fɛnɛ na Bounema Kansé ale fɛnɛ bɛ to ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique ya yɛrɛ kɔni fɛnɛ na Amadou Keita ale bɛ to ministre des mines ya la min Cɛmakɔ Tarawele ale bɛ kɛ ministre de l'énergie et de l'eau ye colonel major Assane Badialo Touré ale kɔni bɛ to ministre de la santé ya yɛrɛ kɔni na min Fassoum Coulibaly ale fɛnɛ bɛ to ministre du travail ya yɛrɛ kɔni na Abdul Kassim Ibrahim Fomba ale kɔni fɛnɛ bɛ to ministre de la jeunesse et des sports ya yɛrɛ kɔni na ministre des Maliens établis à l'extérieur o kɔni bɛ to Moussa Atayar yɛrɛ kɔni bolo Ibrahima Samake ale bɛ kɛ ministre de l'agriculture yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi madame Sal Sek ale kɔni jɔyɔrɔ fɛnɛ tɛ falen ale bɛ to ministre de l'entrepreneuriat yɛrɛ kɔni na madame Diarra Djeneba Sanogo ale kɔni bɛ kɛ ministre de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille yɛrɛ kɔni ye min ye Moussa Alassane Diallo ye ale kɔni jɔyɔrɔ bɛ to a bolo o ye ministre de l'industrie et du commerce ye ministre de l'urbanisme de l'habitat o kɔni bɛ di Imran Abdoulaye Touré yɛrɛ kɔni ma min ye ministre de l'environnement yɛrɛ kɔni o bɛ to Mariam Doumbia Mariam Tangara yɛrɛ kɔni bolo ministre de la communication o kɔni jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni tɛ falen ale bɛ to Alamdou Ag Iliane yɛrɛ kɔni bolo ministre de l'artisanat de la culture o kɔni fɛnɛ tɛ falen o bɛ to Mamou Daffé yɛrɛ kɔni bolo min ye ministre des affaires religieuses yɛrɛ kɔni o bɛ di Mamadou Kone yɛrɛ kɔni ma ministre de l'élevage et de la pêche o kɔni bɛ kɛ Youba Ba ye min fɛnɛ ye ministre délégué o yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ
fɔ ko ministre délégué min yɛrɛ kɔni ɲɛsinen don an ka premier ministre yɛrɛ kɔni ma k'o ye Mamani Nasiri yɛrɛ kɔni a kɔni yirala k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni yɛlɛma in yɛrɛ de kɔni donna an ka Mali gouvernement yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yɛlɛma in yɛrɛ kɔni fanga ma bonya kosɛbɛ nka o n'a ta o ta yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ministre dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔnna gouvernement kɔnɔna na mɔgɔ kuraw yɛrɛ kɔni fɛnɛ donna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni furancɛ fanga ɲɛma ale bɛ nin wale nin bɛɛ lajɛlen kɛ walasa min yɛrɛ kɔni jamana ka ɲɛtaga ye halisa o ka se ka sabati ni maa kuraw ni hakilina kuraw yɛrɛ kɔni nalen gouvernement kɔnɔna na. An ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min arrêt de travail yɛrɛ kɔni cayalen o bɛ ka kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni grève ko hakɛ ale ni a kan ka kɛ sariya min kɔnɔna na ni ka o ko yɛrɛ kɔni ɲininkali caya kosɛbɛ jamana in kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ye ministre de la fonction publique yɛrɛ kɔni ale ye lettre kɛ ni ka o ci an ka école karamɔgɔw ka syndicat yɛrɛ kɔni ma lettre min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ministre de la fonction publique ale kɔni bɛ dénonceli kɛ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko walasa grève yɛrɛ kɔni ka kɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kan ka kɛ cogo min yɛrɛ kɔni ale ni sariya min yɛrɛ kɔni b'a ko kun kan yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni école karamɔgɔw k'u tɛ ka o ko yɛrɛ kɔni labato o ka grève kɛli la jamana in kɔnɔna na ministre de la fonction publique ye nin lettre min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin école karamɔgɔw ka syndicat yɛrɛ kɔni ma o lettre yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ hakilinajigi kɛ ko Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye grève hakɛ yɛrɛ kɔni dilen école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma ko dɔw yɛrɛ kɔni bɛ o la wajibiyalen don école karamɔgɔw ka o kɛ yan'u ka taa grève yɛrɛ kɔni na a b'u hakilinajigi o ko in na wa a bɛ kangari da kɛ ni ka ɲɛsin école karamɔgɔ dɔw ma k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ k'u bɛ k'olu bɛ ka baara dɔw yɛrɛ kɔni kɛ u ka grève kɔnɔna na o baara nin yɛrɛ kɔni bɛ tilenbaliya de kɔnɔna na min ye docteur Fassoum Coulibaly ni ale de ye an ka Mali ministre de la fonction publique yɛrɛ kɔni ale b'a yira k'a fɔ ko ɲani grève yɛrɛ kɔni ka daminɛ école karamɔgɔw fɛ a wajibiyalen don u ka préavis de grève yɛrɛ kɔni bila tile 15 ɲani u ka grève yɛrɛ kɔni daminɛ wa a bɛ tila ka dénonceli kɛ k'a yira k'a fɔ ko kuma caman kabini kalo tile 25 wagati min yɛrɛ kɔni école karamɔgɔ caman ye k'u bɛ baarajɔw yɛrɛ kɔni boloda k'a fɔ k'u ka kalo saraw yɛrɛ kɔni ma di u ma min yɛrɛ kɔni ministre de la fonction publique a b'o wale yɛrɛ kɔni dénoncer k'a la ka ko man kan tɛ ka kɛ ko yɛrɛ de kɔnɔna min ale ministre de la fonction publique yɛrɛ kɔni a bɛ kangari gɛlɛmanba kɛ ni ka ɲɛsin école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma min ye syndicat ye u ka kuma école karamɔgɔw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko walasa grève ka kɛ jamana kɔnɔna na fɛn dɔw wajibiyalen don i ka kan ka i ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ ko kabini kalo tile 25 k'i ka kalo sara yɛrɛ kɔni ma di i bɛ baarajɔ yɛrɛ kɔni boloda ko baara yɛrɛ kɔni fɛnɛ man ka tɛ kɛ jamana kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni école karamɔgɔw ka syndicat ma olu kɔni fɛnɛ bɛ bɔ ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin ministre de la fonction publique ka nin lettre yɛrɛ kɔni ma o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka olu ka grève yɛrɛ kɔni caya o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye k'u ka saraw yɛrɛ kɔni tɛ d'u ma joona ale ni u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko gɛlɛya dɔw yɛrɛ kɔni bɛ u kan o yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni kuma caman école karamɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ baarajɔ boloda Ousmane Almudu ni ale de ye école karamɔgɔ nin yɛrɛ kɔni ka syndicat ka porte parole ale ka kɔrɔfɔ la ko école karamɔgɔw bɛ nin baarajɔ min yɛrɛ kɔni kɛ wagati dɔw yɛrɛ kɔni na ko baarajɔ in yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ u ka kalo saraw yɛrɛ kɔni dibaliyaw de la ko école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ye baarajɔ ka sanga ni u ka sarako yɛrɛ kɔni lahalaya de ye k'olu école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni baaraɲɔgɔn dɔw yɛrɛ kɔni taara arrêt de travail la école karamɔgɔw ka syndicat yɛrɛ kɔni ka porte parole yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔna na a bɛ sinsin kalo saraw yɛrɛ kɔni dibaliyali la joona ko dɔ yɛrɛ de kɔni nana kɛ sababu ye ni ka école karamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarakɛlaw yɛrɛ kɔni bila baarajɔ la ko in yɛrɛ kɔni ti dɔwɛrɛ u ka saraw yɛrɛ de kɔni ma di u ma a di kuma na ne yɛrɛ kɔni Ousmane Almudu a y'a yira k'a fɔ ko nka ko ɲani ministre yɛrɛ kɔni k'a ka lettre yɛrɛ kɔni cari ko y'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛna olu ni département maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la ka ban ko kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni tɛmɛna olu ni département maaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla o kumaɲɔgɔnya nin kɔnɔna na min ye école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka syndicat olu ye proposition dɔw kɛ k'olu ye o proposition min yɛrɛ kɔni kɛ ni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni o proposition nin yɛrɛ kɔni labaara dɔrɔn ko bɛ kɛ sababu min yɛrɛ kɔni ye baarajɔ yɛrɛ kɔni kɛlen jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na école karamɔgɔw fɛ danbe kari o yɛrɛ kɔni na pewu min yɛrɛ kɔni école karamɔgɔw ka syndicat ka ni porte parole yɛrɛ kɔni ye a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin école karamɔgɔw yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye grève kɛlen jamana kɔnɔna na ko sariya minnu b'a kɔnɔna na ale ni ko minnu wajibiyalen don i ka olu kɛ yanni ka grève yɛrɛ kɔni kɛ k'a ka kan maa yɛrɛ kɔni ka o baara nin bɛɛ lajɛlen kɛ n'a ta o ta ni ma ko fɔlen bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma ko wale min yɛrɛ kɔni bɛ ka na kɛ sababu ye ni ka na ni grève banbali ni baarajɔ nin yɛrɛ kɔni ko min an ka Mali autorité k'o ko ɲɛɲini k'o dɔn k'olu furakɛ ni o ko in yɛrɛ kɔni ti dɔwɛrɛ o de ye école karamɔgɔ yɛrɛ kɔni ka sara dibaliya o ma a di wagati yɛrɛ kɔni na ko min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari o ye ko in yɛrɛ kɔni na ko n'o yɛrɛ de kɔni kɛra min ye grève ko ye danbe kari o fɛnɛ na jamana kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Algérie jamana kɔnɔna na
An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Algérie ale ni Niger yɛrɛ kɔni k'a bɛna fɔ olu cɛ jaw yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ. Alamisa tɛmɛnen février kalo tile 12 san 2026 min yɛrɛ kɔni Algérie jamana ɲɛmaa ye ni o ye Abdelmadjid Tebboune yɛrɛ kɔni ye. Ale kɔni bɛ décision yɛrɛ kɔni ta ko Algérie yɛrɛ kɔni ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ Niger yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka taa ka baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ Niger jamana kɔnɔna na ni don kofɔlen na ni o de ye alamisa don ye février kalo tile 12 san 2026. Diplomatie min yɛrɛ kɔni kun bɛ Algérie ale ni Niger yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla ko in yɛrɛ kɔni daminɛna kura ye. Algérie ka ministre des affaires étrangères kɔni ye communiqué yɛrɛ kɔni cari don tɛmɛnenw na communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ laseli kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Algérie ka lasigiden min bɛ Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni maa kofɔlen bɛna segin ni ka taa ka baara daminɛ ni jamana kofɔlen kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni fana ye Niger yɛrɛ kɔni ka lasigiden o fana yɛrɛ kɔni taara Algérie jamana kɔnɔna na walasa ka se ka taa ka baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ yen nɔ. Nin bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ a bɛ kalo caman yɛrɛ kɔni bɔ yan ka bɔ jamana fila ni si ka ambassadeur yɛrɛ kɔni kun tɛ si ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni na. Communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Algérie ka ministre des affaires étrangères kɔni b'a yira k'a fɔ ko ambassadeur ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni seginnen ni ka t'u ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko b'a yira diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko ni faamuyabaliya min kun bɛ Algérie ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ la ko dankarila o la ko wa ko in yɛrɛ kɔni fana b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Algérie jamana ɲɛmaa ni o ye Abdelmadjid Tebboune ye ko min yɛrɛ kɔni ye badenya ale ni sigiɲɔgɔnya ɲuman yɛrɛ kɔni tɛmɛnen ani Niger yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko in yɛrɛ kɔni ka di Algérie jamana ɲɛmaa ye kosɛbɛ wa a b'o ko in don ba la. Algérie maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni Niger a t'olu sigiɲɔgɔn dɔrɔn ye ko Niger yɛrɛ kɔni ye olu jɛɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni jɛɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni ni basigi nana fɛ yen wa coopération tɛmɛnen olu Niger yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la nafaba yɛrɛ kɔni bɛ u la walasa Sahel jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na basigi ka se ka na yen nɔ. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ko in yɛrɛ kɔni jara maa caman yɛrɛ kɔni ka da kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min ka sanga ni Mali ale ni Algérie yɛrɛ kɔni ka fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔ ye ni o dabɔra drone ko dɔ yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Niger ale ni Algérie olu cɛ jɛ yɛrɛ kɔni kun tiɲɛna ka da kan min ye Niger ale bɛ AES jɛkulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka an y'a ye k'a fɔ jamana fila ni yɛrɛ kɔni u cɛ jɛw bɛ ka ɲaami wagati min na i n'a fɔ bi. Ɲini bɛ dasigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Min yɛrɛ kɔni ye DMS TV ale ye chaîne WhatsApp dɔ yɛrɛ kɔni dayɛlɛ min bɛ WhatsApp de kɔnɔna na chaîne WhatsApp min yɛrɛ kɔni sanfɛ DMS TV maaw yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni telima ale ni kunnafoni jɛlen yɛrɛ kɔni di aw ma fo aw sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni na walasa i ka se ka don DMS TV yɛrɛ kɔni ka chaîne WhatsApp min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ka nɔgɔn ni a bɛɛ ye i bɛ don YouTube kɔnɔna na n'i donna YouTube kɔnɔna na i bɛ barre de recherche ta n'i ye barre de recherche ta i bɛ DMS TV don DMS TV ni DMS TV don a bɛ n'i bila DMS TV bɔlɔlɔ teleso yɛrɛ kɔnɔna n'i donna an ka compte kɔnɔna na i bɛ description ta n'i ye description yɔrɔ ta i bɛ fɛnni dɔ ye bulalama la u saba bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ n'i ye o ye i b'i tɛgɛ da a kan n'i y'i tɛgɛ da a kan i bɛ navigateur par défaut ta n'i ye o ta a bɛ don n'i ye fo WhatsApp kɔnɔna na n'o kɛra i bɛ se ka don DMS TV kɔni ka chaîne WhatsApp in kan n'i donn'o kan o de y'i selen a la an kɔni bɛ nin de ɲɛfɔ aw ye walasa i ka se ka don DMS TV kɔni ka chaîne WhatsApp kɔnɔna na nin de don o la an b'a laɲini aw fɛ aw k'aw teliya aw ka don an ka chaîne WhatsApp kɔnɔna na cogo min aw bɛ se ka kunnafoniya jɛlen ale ni kunnafoniya teliman sɔrɔ f'aw sigiyɔrɔ la sanga ani wagati.